ka kɔnɔ tɛ wara tɛ diri taara min? Ne ma diri ye ɲɛ la depuis dugu jɛra ne ma diri ye ɲɛ la. I tɛ dɔwɛrɛ y'an tonso ni ɲɛ tan ji kɔ. N'i ma diri yɔrɔ fɔ n bɛ mugu b'i nɔfɛ. Ne tɛ diri yɔrɔ dɔn walayi ne tɛ diri yɔrɔ dɔn. This is music. Diɲɛ tɛ so ye, bi ka taa ni dɔ ye, kanu kɛ wasoko ye, kaburu de yɛlɛla ye. Eh, luwanse, eh, luwanse, eh, luwanse, ne ko luwanse, oyo. Ne bɔra dɔgɔtɔrɔso la analyse fɛn o fɛn kɛ dɔgɔtɔrɔw ma foyi foyi ye e ka bana na ko hali kunkolodimi o min ye bana daminɛ k'o t'e la e dun bɛ kule la hali bi k'e fari fan bɛɛ bɛ jigin. Bana bɛ n kulo jukɔrɔ. Ok kɔni ma taa fo bali fo dɔ ma. Ayi ma. Kɔni e ni dɔ ma se ɲɔgɔn ma n'o tigi kelen bɛ k'a sifilɛ i la. Ayi dɛ ma ba ni mɔgɔ si ma se ɲɔgɔn ma wa a ma fɔ bali fo mɔgɔ si ma. O don diri de nana n'a ka ni ye du papiye k'ale ye tɛrɛn kura dɔ san ko ba k'o sin ja ja a ma tɛrɛn kura foyi san k'o tɛrɛn ka ɲi nɔ ni yan tɛ a ma tɛrɛn kura foyi san a nana ni ba yɛrɛ de ka du papiye ye k'o di ba ma ba ka du feereli papiye a nana o yɛrɛ de di ba ma ba kɛlen k'o siɲɛ min ye ba kirinnen filɛ nin ye kabini o de kɛra ba bananen filɛ. Bana kun y'o de ye. Bana kun bɛɛ de y'o ye. Kɔkɛ bana kun y'o de ye. Jɔn de ye papiye siɲɛ? E ma kalan e tɛ fɛn dɔn e ma ci ekɔli la mun y'i bila ka papiye signé i tɛ min dɔn. Diri de don diri. Diri diri de y'e bolo minɛ ka signé. O bɛɛ diri de. E ko kɛ e sotigilama hali e ka sokɔnɔ ɲinɛ fini t'o fili e lɔselama a bɛ kɛ cogo di? Ko k'e tun tɛ sabali ba nin t'a ko bannen ye sa wa i ye k'i pɛrɛn-pɛrɛn ka ci ci bɛɛ bolo ka dɔ fɔ bɛɛ ma. Hali siɲɛ tuma tɛ i bɛ dɔ fɔ a ma i jigi ye soni kelen min n'i y'o signé k'o d'a tigi ma k'o bannen n t'a photo filɛ ka bila n tɛ taa luwanse la dɛ kabini sisan n bɛ min kɔni dɔn o y'o ye n'i b'i jilaja ka hali ka wuli k'i sigi ne hakili la bana yɛrɛ don ni bana tɛ kaba fo i yɛrɛ ka ɲini ɲɛna bana o mana bila segin ɲɛ kelen ma e ma foyi sɔrɔ. O fana ne ka ɲi ne ma. Maa e fana ka sabali sa n'a fɔra ba man kɛnɛ tɛrɛn k'i du feereli dusukasi b'a kan e fana bɛ tila ka na nin kuma sugu fɔ sabali ba i da de. Ne ba. Diri bɛ min diri. Diri kabini diri ye nin ko in kɛ ne ma diri ye ɲɛkisɛ la fɔlɔ. Ne diri ma sa ne tɛ lafiya dɛ. Diri tɛ sa dɛ diri bɛ n'i ka du de lasegin ma ba ni Ala sɔnna a ma kabini ka ne ba tɔma to balo la diri bɛ e ka du lasegin ma ba. N salen kɔ. I salen wa i ɲɛnama yɛrɛ ɲɛna ba. Ne ba. N taa ɲɛgɛn na ɲɛgɛn. Awɔ n y'a mɛn. Diɲɛ tɛ so ye, bi ka taa ni dɔ ye, kanu kɛ wasoko ye, kaburu de yɛlɛla ye. N fa man kɛnɛ wa k'i jilaja ne fa kana na sa dɛ. Ni ne fa sara i n'i ka fɛn sugu dɔnbali n'i m'aw don kaso la i ka fɔ ne Batoma ma ko tu ɲamɔgɔden. E e fa ka bana ye anw nɔ de ye. Aw de don n'aw tɛ jɔn don ka d'a kan i ka diri de taara jigilatigɛ wale kɛ ne fa la ni ne fa banna. Ci t'e lajɛ wa? Ee Jɛnɛba, ayi basi y'a bɔrɔ fa sisan nɔ de mɛ n fa ka du kɔnɔ i bɛ tila ka ɲama furan ka kɛ n kan hali t'a fɔ Batoma hakɛ to mɛ ne nakun t'o ye. Ne nana kangarimada i ɲɛna de, nin ye n ka kangarimada fɔlɔ ye wa nin y'a laban ye. I k'i jilaja ne fa kana na sa. Ni ne fa sara Jɛnɛba, ni ne min n'i ka fɛn sugudɔnbali ni ne m'aw don kaso la aw ka taa bo kɛ palan kɔnɔ i ka fɔ ne Batoma ma ko tu ɲamɔgɔden. A tɔtɔ filɛ ko dɔ natɔ an bɛn'o fana ye du in kɔnɔ. Ça c'est né quand bébé joli. Bébé bébé. Bébé joli. Bébé bébé. Mun kɛra mun kɛra? O bi tɛ yan. Ko n y'a f'i ɲɛna ko k'i denmisɛnnin ta ko mun de sa. Je veux pas te voir fâché bébé. Là comme ça bébé. Ko don o don i ka sourire de ka di ne ye. Ka to k'i ye i bɛ ka yɛlɛmisɛnninw kɛ fɛn ni fɛn o dɔrɔn de ka di ne ye. Lamɛn sa, lamɛn lamɛn lamɛn. N bɛna ɲininkali kelen de kɛ i k'an jaabi dɛ. An natɔ e tun bɛ ka mun kɛ ne la sira la? N ma foyi faamuya o kan, n bɛ fɛ i ka explication claire dɔrɔn de di yan. Ayi sa bébé, sani n ka o explication di bébé, sourire kɛ sa. N bɛ se ka sourire kɛ cogo di i m'an jaabi? Peut-être sourire bébé, n y'a f'i ye n ko sourire de b'i ka beauté labɔ. Tu es très belle mais ni dimi dimina dɔrɔn ɲɛkuruw bɛ bɔ, beauté bɛ taga. Sourire kɛ dɔrɔn bébé. Bébé joli, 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 joli. Eh, i jɔ sa, i jɔ, i jɔ fɔlɔ. Ne jaabi. Halisa o kuma ye. O ee. Hein, et c'est bon, rien ça. Je vais t'expliquer. Bi an natɔ ko an sera carré kunna ten dɔrɔn ne hakili jiginna n ka papier dɔ la. O papier ko dama e bɛ ɲini ka ne bana n bɛ k'i ɲininka fana mun na e m'o fɔ ne ɲɛna. Mais n ko papier in ye e ni ne ka avenir de ye. Avenir wa? Ne ma f'i ɲɛna ko n bɛna du jɔ k'i furu an ka yɛlɛmɛ du kɔnɔ wa? Ne m'o f'i ɲɛna. I y'o fɔ kɛ. N k'o papier de kun n ɲinɛna kɔ gɛrɛn na de. E dun b'an gɛrɛnna mɔgɔ dɔn. Mais e m'o fɔ ne ɲɛna. Ayisa n ka teli de. C'est-à-dire que ni kun y'a ɲɛf'i ɲɛna an kun bɛ sumaya de quoi. Donc fo n kun ka n teliya de. Ɔ est-ce que i m'o fɔ joona kɛ? Ɔ mais e b'an gɛrɛnna mɔgɔ dɔn n'i ma i teliya dɔrɔn para i bɛ taa sɔrɔ dɔ y'a ta ka ban bébé. Ok n y'a mɛn. Ah c'est notre avenir bébé. Ok problème. Ah i t'o siri nin kɛ sa. Bébé joli. Diri ka kɔrɔ tɛ wari tɛ. Diri taara min? Ne ma diri ye ɲɛ la depuis dugu jɛra ne ma diri ye ɲɛ la. I tɛ dɔwɛrɛ y'an tonso ni ɲɛ tan ji kɔ. N'i ma diri yɔrɔ fɔ n bɛ mugu b'i nɔfɛ. Ne tɛ diri yɔrɔ dɔn walayi ne tɛ diri yɔrɔ dɔn. E tɛ diri yɔrɔ dɔn? Ayi. A ka nɔgɔn. Ne ɲɛ diri ɲɛ a b'a f'i ye. Nka n taatɔ filɛ diri ɲini. N ka n'a segin k'a sɔrɔ i bɛ yan dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Tɛmɛ ka bila i bɛ ɲina. Music. Diɲɛ tɛ so ye bi ka taa ni dɔ ye. An bɛ diɲɛ de tila bi. Ni dugu in taara an bɛ diɲɛ tila bi. Ni n ma mugu bɔ yen n'u fɛ tigi an ka segin an ka kule. A ba si wolo fura foyi t'a la. Ɔhɔn payi payi. Mayiga na yan na yan na yan. Walahi ne a tɛ na de. N ma turu ma s'i ma fɔlɔ. Ee ne a tɛ na de. N bɛ ka diri de ɲini. E y'a diri de ɲini ne y'a b'a fɔ e y'a mako b'a la. Ne a tɛ taa de. N'i ma bɔ ka na yan n b'a daminɛ i la dɛ. Kana ci ne bamanan. Ɔ ne ko diri bɛ sɔrɔ min? Ee ne y'a ɲɛ diri ɲɛ yɛrɛ ɲɛ y'a san kelen a ma kɛ nka fɛn jɛra la k'a da. Mara sisi a bɛ kɛ. Awɔ yiri kɔrɔla in na. Yiri kɔrɔ jaati ko nka a bɛ. Awɔ a ka nɔgɔn nka ne ni diri tilala ɲɔgɔn na e ni ne an b'a bila da dɔ la. Awɔ diri bɛ fa. Ok, ka kungo la man kɛnɛ. Allo, bébé. Ah, ne b'i ka da, ne b'i ka da. Voilà. Bon, 100, 100, 100, 100. Ça va? Ça va. Ih, mun de kɛra? Han? Mun de kɛra? An ka cɛkɔrɔba de bɛ na cɛkɔrɔba in. An ka dutigi cɛkɔrɔba in, Moliba. K'e ye mun k'a la? Foyi. I hakili sigi sa. E ye Ayisa, fɛn de kɛ? Sonyali wa? Ko sonyali kɛ, e delila ka ne sonyali ko kuma mɛn wa? E dun bɛ k'i girin ka don mun na? Mun de kɛra? Ko marifa de b'a bolo. Ko f'a ka n faga ni marifa de ye. E ye mun k'a la? Ko n ma foyi k'a la. Ko dɔ ye wurudili dɔ d'a ma. Ko a ka du ka taga ɲɛ. Ko a ka duden dɔ de faga. O duden o ye ne de ye. Badiri tiɲɛ fɔ. Walayi ne bɛ nkalon tigɛ mun na? An ka dusu kɔnɔ. I jɔ sa, i hakili sigi sa. I bɛna n ka da kari yan. O ma e b'a fɛ ka n faga de wa? Ne tɛ fɛ k'i faga dɛ. Ɔ an ka du. Kuma jɛlen o. N ma kun e f'i ye so kɔnɔ. O ma da ne la. Ko k'i na faga. An ka duba, an ka duba in. Bari. I man ka sa. E bɔra min? I t'a dɔn maa de dun sa cɛ kana bɔ dɔrɔn sa. N kun bɛ n terikɛ de fɛ. I terikɛ fɛ yen wa ka taa k'i terikɛ fɛ yen ka ne to yan nɔ. I ka dutigikɛ kun bɛ na ne faga ni marifa ye. Moliba. Ee nin nana ni marifa ye ka na ne kama so kɔnɔ ka ne labɔ ni marifa ye a kun bɛna marifa kɛ k'an faga. Ne bɛ taa n fɛ yen ne tɛ to yan dɛ ne bɛ taa n fɛ yen. Ee. I kɛ pewu sa han. Ne tun b'a f'i ɲɛna ko n bɛna e kɛ nin dutigi ye yan. Ɔ e ye mun k'a la? Maa tɛ jɔn sa. Ɔ ne tun b'o de f'i ɲɛna. Ɔ. Donc sisan ne de dutɛrɛn dɔ ŋanamu ŋanamu. Ko n b'o dutɛrɛn feere cɛ ma pour que i b'a dɔn o tun ye min ye wa? Cɛ ka du ne tun bɛna o de ŋanamu ŋanamu k'o kɛ e ta ye. Ee Badiri. I ka mankan ta sa ala kama sa. O ma ɲa dɛ. Donc sisan donc a bɛ ka na n kɔ ni marifa ye. Marifa b'a bolo dun. Ee. Mankan kɛ dɔrɔn sa. Ee. Yii i b'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na. Sani nin ko ka da han n bɛna taa tile 2 kɛ n terikɛ fɛ est ce que i y'a faamu? E bɛ taa tile 2 k'i terikɛ fɛ e bɛ jɔn tɛ ne ye. An bɛɛ bɛ ne bɛ taa ee i jɔ i jɔ i jɔ. Ne bɛ taa n bara n'i tilal'i ka ŋaɲa-ŋaɲaw bɔr'i kɔ tuma min i bɛ taa ne sɔrɔ an fɛ yen an bɛ na ɲɔgɔn fɛ n tɛ to yan dɛ. I jɔ maa de dɔn sa. I jɔ an bɛ sira de kɛ yan mɛ an bɛ sira de kɛ. Ala masa ko ko i fa tɛ se mɔgɔ sutura la dɛ k'i ka maa kɛ dɔrɔn. Suturali ko de ye nin ye. Ko cɛ tɛ sunɔgɔ de. An ka taa. Ka ne bara dɛ. Music. Diɲɛ tɛ so ye bi ka taa ni dɔ ye kanu kɛ wasoko ye kaburu de yɛlɛla ye.